Walayi min ye yɔrɔ jalo ye wasolongaw ka yɔrɔ jalo n'u b'a wele ko cɛkɔrɔbani ale ko maa bɛ f'i jatigi bɛɛ kɔ ko fo Ala nin waati in na a bilennen don k'an da i fala ye an ka duw kɔnɔna na dɛ bi anw ti fɛn tilen ta ka bila filen kɔnɔ anw ti minan ta ka bila minan kɔnɔ a bɛɛ lajɛlen dangumerew ngangulu olu ko baara fala se an b'u wele ko dangunbere de an selen Bamakɔ de an y'a mɛn ko 52 wa 53 ou 54 de ko baarakɛden nde Segu ni ko dangunbere o ye tilemakɛlaw cɛman musoman minnu bɛna ka na baara kɛ yanni u ka kɔɲɔminɛnw sɔrɔ anw ye min mɛn Segu dɛ an ka maakɔrɔw fɛ k'u nakun ye kɔɲɔminan ɲinini ye fala ye dɔw nakun ye ka se ka maanifiya kala k'o dɔn dɔw nakun ye ka cɛlasigi baara ɲɛbila baaraw kɛ k'u ka musakaw sɔrɔ ka segin ka taa so ka taa min ye faw ni baw k'olu fana ɲɛbɔ sira la hakili la Radio Mali la ya fala ye kabini nin waati tun bɛ surunya Zumana Yɔrɔ Tarawele Ala ka hinɛ a la ale tun bɛ welewelekan dɔ kɛ ko anw minnu bɛ yan n'an nana tilemakɛ la k'an segi waati sera k'an k'an jija an ka segin yaasa an bɛ se ka fakɔrɔw ni bakɔrɔw ɲɛbɔ sira la cogo min na nka bala ye bi Bamakɔ y'an falen Bamakɔ y'an tiɲɛ Bamakɔ ye ko sugu bɛ da anw ka fala ye jateminɛlikɛlaw ko minnu n'u bɛ wele ko baarakɛdenw ni dɔw k'u ma ko 52 anw segukaw ko dangunberew fala ye ko 100 saradala 84 de bɛ segin ka taa so ni samiya binna o 84 fana ni 4 na fala ye min bɛ tila ka segin ka na a man ca dɛ a tɛ tɛmɛ 12 kan sabula minnu bɛ taa olu nana kɔɲɔminan ɲini nka kelen minnu bɛ to ya fala ye ko bibi na olu bɛ ka jogo wɛrɛw ta dɛ sarabada jɔw bɛ u la u yɛrɛ kɛlen don muso nganaw ye wa u ni patron bɛ diɲɛ ko bɛɛ lajɛlen sigi ɲɔgɔn kan kuma dɔ la u b'u kan kɔrɔta kɔmuso yɛrɛ kunna n'i ye kelen fɔ u bɛ fila fɔ an lamɛnbaaw ka hakɛ to e bɛ min na n'ale yɛrɛ wolola ka b'a fala ye o na se k'e bonya tuguni maakɔrɔw ko ten ko n'i ye denmisɛnnin fariyalen k'i kan kɔrɔta baliku ɲɛna dɔrɔn fala ye min m'u ni ɲɔgɔn cɛ ka n'o ɲini k'o dɔn dugu kɔnɔna denmisɛnnin fɛn ɲinina bɛɛ i bɛ taa i bɔ i tulo tina ka don dɔ la min ye Bamakɔtigiw ye bi na k'u ye Bamakɔ sigi tiɲɛ mara tiɲɛna lamɔ tiɲɛna baara tiɲɛna fɔlɔ danaya ni laadiriya min tun bɛ da u kan kosɛbɛ a caman y'o tiɲɛ bi fala ye nka a bɛna ta min ye fiɲɛ a ye ɲɔfurula bolo sɔrɔ san dɛ san nana kɔlɔnda bɛ ɲigi san mana kɔlɔnda bɛ ɲigi nka o kɔrɔ tɛ ko min ye ko baarakɛdenw fala ye ko jɔyɔrɔ tɛ u la an ka jamana kɔnɔ n'i ye du ta k'u lajɛ bi dugu ma jɛ ka ban i bɛ nin npogotiginin ninnu de ye funankɛni fitininw fala ye ala dɔw tɛ san 15 bɔ dugu ma jɛ fini nɔgɔ bɛ bɔ ka d'u ma olu de bɛ yɔrɔ furan olu de bɛ mobili ko olu de bɛ pɛrɛn bɛɛ lajɛlen kɛ kɔkɛ ka dumuni olu de b'a sigi ɲɛgɛn bi ko an lamɛnbagaw ka hakɛ to min ye cɛ ka suturaw ye o bɛɛ lajɛlen bɛ d'u ma b'olu bɛɛ lajɛlen ko n'i ye nin bɛɛ di maa min ma fala n'o ko k'a bɛ taa a ka so i yɛrɛ na kɛ solikawilikɛla ye i yɛrɛ na kɛ cɛsirikɛla ye ko an den caman bɛ yen nin waati in na bolokuru bɛ ka jaw jagi la dɔwɛrɛ tɛ dɛ baarakɛden de tɛ yen o dimi de bɛ ka bɔ u la aw fugarikɔrɔ ninnu kabini nantɛnɛ taara a tɛ ka se ka foyi ɲɛ a yɛrɛ ye hali k'aw ka finiw fara ɲɔgɔn kan e m'u dege o la o nantɛnɛ de kun kelen tun b'a bɛɛ kɛ sunjɛ de kun kelen tun b'a bɛɛ kɛ fala o taara sisan gɛlɛya yɛrɛ kɛra mun ye samiya baara man gɛlɛ ka samiya bɔ fala ye i kɛ cogo o cogo samiya de b'a yirila ka fɔ n'i ka so nɔgɔlen don cogo min i b'a bɛɛ lajɛlen dɔn samiya de fɛ baarakɛdenw ko k'u fo u n'u ka cɛsiri u n'u ka timinanja u n'u ka muɲu u n'u ka gundo mara fala ye so caman gundo bɛ baarakɛlaw bolo dɛ bi na k'a dɔw bɛ yen kalan bɛ ka kɛ olu kunna jɛkulu fana sigilen don mun fana b'u kɔkɔrɔma don o de la sa samiya ma se ta fala ye ne k'i mago bɛ baarakɛla la 5000 ni m'o bɔ i t'a sɔrɔ dɛ wa i bɛ taa papiye de fana ta k'i kale k'i siɲɛ a tɛ gosi fɛ a tɛ nɛni fɛ dimanche i b'o bila ye a bɛ taa sɛgɛnnafiɲɛ bɔ n'i ma sɔn i yɛrɛ k'i ka baaraw kɛ maa minnu sigilen don nin ko ninnu kunna fala ye u ko k'u ye lakɔlɔsili de kɛ ko baarakɛla dɔw bɛ yen da bɛ u ye sunatiw ye n'i ye a lajɛ su kɔnɔna na ko maanifin kan ka heure 8 sunna fala ye ninnu bɛ taa da fo su araba kunjo
u bɛ tila ka soli ka wuli u bɛ taa ji ta kɔlɔn na ka na u bɛ na ɲɔ susu ka ɲɔ folo ka minɛnw ko ka yɔrɔ furan ka denmisɛnninw labɛn ka taa ni denmisɛnninw ye ekɔli la ka segin n'u ye ka tila ka na sokɔnɔnaw furan ka wusulan don ka dumuni labɛn tuguni ka tila k'o sigi cɛ caman bɛna tilefana dun ka muso man teli ka segin ka na dɛ nka k'olu de b'a bɛɛ lajɛlen ɲɛnabɔ fala ye ko n'o ye ka dutigiya minɛ la jɔnni nɔ don ni e yɛrɛ tɛ o ma taa sisan k'e kana o baaraw ta o de kuma misɛn cayalen don bi an dala du kɔnɔna na furugufurugu in bɛɛ lajɛlen kun ye mun ye baarakɛlaw bɛ baara min kɛ an tɛ ka an denw tɛgɛ don o la furugufurugu in bɛɛ kun ye mun ye min ye samiya ye ale kɛlen don ka yɔrɔw nɔgɔ ka yɔrɔw tiɲɛ ka yɔrɔw halaki kɔmuso yɛrɛ tɛ se ka bɔ ni furala ye sabula ale yɛrɛ ma dege o la denw ma dege o la o kuru de bɛ yen bi baarakɛlaw kɔni caman taara kuma tɛ ɲinansan in fala ye u yɛrɛ ko ɲinan ta ɲɔgɔnna famana ka kɛ Bamakɔ dɛ hali n'i ye 5000 in yɛrɛ bɔ e ko i bɛ baarakɛla sɔrɔ a k'o la sa ko an ka to ka an denw dege baarakɛlaw kɛrɛfɛ baaramisɛnninw na an ka to ka u la faamuya sabula ko minnu dara san ko n'i y'olu ka jateminɛ lajɛ 84 na fala ko 9 de segira o 9 min fana segira on s'en crée pour nous-mêmes an tɛ taa maa fɛ baara la tuguni an ye duguba dɔn ka ban an ye duguba dɔn ka lakari olu de bɛ taa chambre de passe ta olu de bɛ ka ŋanamu kɛ olu de bɛ npogotigininw fara ɲɔgɔn kan ka t'u jɔ sira la ka wari minɛ u la olu fana caman bɛ bi dɔw fana kɛra jagokɛlabaw ye fala ye dɔw ye ɲɛ sɔrɔ ko la dɔw tiɲɛ yɛrɛ la u ye feerekɛyɔrɔ sigi u bɛ baara kɛ u fana ye mɔgɔw don baara la u nana n'u dɔgɔninw ye olu fana bɛ yen ko ni ɲuman b'a la juguman bɛ a la an kana baarakɛlaw kɛ bolokɔfɛfɛn ye